Musa, kungo bɛ ne la. Awa, i sigu yan. N bi taga mangoro bɔ ka na an ka dumuni kɛ. Awa, mun na ye nin kɛ? An ka taa sisan. Musa! Musa! Awa! I kana kasi. O bɛna ne tiɲɛ ni ne den taara o nɔfɛ. Ala bɛna o kan da. Musa bɛ min? Ne ma Musa ye, ne tɔ ye. Ta ɲini i yɛrɛ ye. Ne fa, ne bi deli. Ni bi taa Bamako, i bɛ se ka ne bila yen nɔ? Ne tɛ taa Bamako, nka ne bɛ taa dugu min na, o bɛ sira kelen na. I bi se ka yaala i bi bila Bamako. I ni ce, ne fa. Ala kisara. Kabini i nana, i da i sayira ka kai mɔgɔ ye. Mama, ne tɛ se ka ɲina Musa ko. Awa, i ma sɔn hali ka don Munika ye. Denmisɛn, i bɛ miiri mun na tu? Ne ye fantanden. Denmisɛn, ni mina ye, i ka taa fɛn dɔ san, k'a fɛrɛ dɛ. I ka i yayira i dɛmɛ. Ala, i ka ne den Musa mara. I ka dɛmɛ. Ne balimuso, mun na i bɛ yan su kɔnɔ? Ne cɛ ye ne gaɲi. Ne den Musa fana bɔra ka taa. Na, an ka taa ne ka so. Mangoro! Mangoro! Denmisɛn, mangoro kelen bɛ jɔ la. Mangoro kelen ye 20 ye. Ne fa, ne ma mɔnɛ sɔrɔ. Mɛ taa ni mangoro ani i ka wari ye. Denmisɛn, i ye mɔgɔ ɲuman ye. I ye den hakilimani ye. I ye nin mangoro san min?